pasteur e bɛ ka aw ka du kɔnɔna fɔ cogo min na e tubilen ka kɛ chrétien a ko ma nɔgɔn dɛ. Oui, effectivement. I bɛ se k'i da don gɛlɛya minnu sɔrɔla a kɔnɔna la i bɛ se k'i da don olu la k'o fɔ an filɛbaw ye. An bɛ se ka dɔɔni fɔ a la. Ok. Tuma min ne tubira siranya ma komi n kun y'a fɔ Solo ye k'a fɔ k'a kuma ka dan ni ɲɔgɔn cɛ ne dogoron tora ka san 3 ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ si t'a dɔn an ka du kɔnɔ ko ne ye chrétien ye n bɛ seliw k'a cogo la ni sunkalo nana n b'o tile 30 don a cogo la n tɛ fɛ mɔgɔ ka singa ma yɛrɛ mais ne n ka seliw kɛ ne alifatiya kalan komi seli i mana seli jɔ hakɛ o hakɛ kɛ i ka kan k'a daminɛ ni alifatiya ye donc ne n tilal'o la n bɛ n ka tɔ kɛ chrétien seli ye voilà ala deli ye n b'o a duguduguma ni mɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ n b'a duguduguma pour que mɔgɔ kana mɛn ani n bɛ n ka jɔnaninw bɛɛ kɛ ni chrétien seli ye n b'a kɛ Yesu Krista tɔgɔ la parce que o de fɔra n ye tubidenw ko n'i ye deli kɛ deli laban i b'a fɔ Yesu Krista tɔgɔ la donc o kalan n y'o minɛ kosɛbɛ sunkalo nanfila seliw o tun bɛ kɛ anw ka so c'est vrai que ne tun ka dɔgɔ a wagati mais ne fakɛ tun ye danaya da ne kan mɔgɔ minnu bɛ na denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ na alimami ka so nanfila seli la ale kɔni bɛ taa misiri la ni mɔgɔkɔrɔbaw ye mais denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ na ni senkurubadimi b'u la n'u tɛ se ka taa yɔrɔ jan olu bɛ na alimami de ka so ne fa tun ye yamaruya di ne ma ka olu laseli donc sunkalo su jɔ 17 in ne tun b'a kɛ n'u ye mais a bɛɛ la ne chrétiennama ne jɔra o ɲɛfɛ ka alifatiya kalan ni kan kɔrɔtalen ne bɛ sura 2nan fara kan parce que seli y'o de ni alifatiya kalan i bɛ sura 2nan kɛ k'a dafa ka sɔrɔ ka biri donc ni n bɛ sura 2nan fara kan n bɛ o duguduguma matigi ne wele cogo min na e de b'a dɔn i ye ne ɲɛw yɛlɛ cogo min ka chrétienya faamu ka kɛ chrétien de b'o dɔn mɔgɔ minnu bɛ ne kɔfɛ ne fana b'i deli olu ye donc n b'o duguduguma ne tilala n bɛ biri n'u ye k'a fɔ Alahu kibar donc u bɛ biri ne nɔfɛ an bɛ jɔ 17 bɛɛ kɛ o la sunkalo kɔnɔna na an y'o kɛ fɔ sunkalo 3 kɔnɔ donc kɔfɛ ne segira ka na Bamakɔ komi n y'a f'i ye an bangera Bamakɔ yan Maɲanbugu an segira ka na Bamakɔ parce que ne kɔrɔkɛ kɔrɔba segira ka na donc ne tugura ale nɔfɛ ka na ne y'a daminɛ sisan parce que an ka cɛkɔrɔba tora village la n y'a daminɛ ka église yɔrɔ ɲini n ye église fɔlɔ min o tun ye catholique église ye n taara yen n y'a faamu k'a fɔ k'olu ka ko ni an ka dɔn ninnu ka kow tɛ kelen kosɛbɛ donc n ye église wɛrɛ ɲini n nana Maɲanbugu église chrétienne de dɔn n ye bato daminɛ yen donc a dɔnna min kɛ ko n bɛ batoli kɛ yen lettre sera ne fa ma village la parce que téléphone ko tun ma développé kosɛbɛ lettre sera ma village la dɔrɔn a ko a ye lettre jaabi ka segin ko ne ka se village la bɛɛ o don dugujɛ bɛɛ ne sera yen ne ye ji min dɔrɔn a ye foli kɛ a ko ayiwa ne y'a mɛn a fɔra ne ye k'e kɛra chrétien k'e sɛgɛnɛ donna chrétienya la n bɛ fɛn kelen dɔrɔn fɔ i jija min y'a fɔ ne ye a tigi ka kɛ nkalontigɛla ye i y'a mɛn n ko ne y'a mɛn ko bon sini bɛ segin ka taa Bamakɔ yen nɔ na n ko baasi t'a la dugu jɛra ne segira ka na Bamakɔ ne continuera ka taa église la mɔgɔ kelen min tun ye lettre ci a ma o ko ayiwa n t'a dɔn e kɔni ye min fɔ a ye mais a bɛ ka taa ɲɛ ka taa église la dɛ cɛkɔrɔba dimina a yɛrɛ wulila ka na a nana se a ye ne ni ne kɔrɔkɛ lasigi kɛra lansara tile wagati la o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye seliji ta ka ban a bɛ taa ka taa lansara seli ni mɔgɔw ye ni misiri la a ko ne kɔrɔkɛ ma ko sɛgɛnɛ bɛ fɛ ka ne kankɔrɔbɔ a bɛ fɛ k'i kun da ne kun ma walahi bilahi ni sɛgɛnɛ ma bɔ chrétienya la ne m'a faga o kɔrɔ ne kɛra muriden bɛɛ la kɔsan ye a y'i kale n bɛ n somɔgɔ dɔ suya tɛ sɛgɛnɛ kana kɔrɔbɔ kana to i ni ne ka kɛlɛ n b'i to a la walahi n b'i to a la den 13 de bɛ ne bolo walahi e bɔlen a la a tɛ foyi tiɲɛ a ko ni m'i faga ni n bolo ye wala ne m'e sɔrɔ ka faga ne bolo ne ma nɛgɛ wala da tasuma ka e tɔgɔ la k'i kɛ yeko 2 ye o kɔrɔ ko fɛn bɛɛ ye nkalon ye a y'o fɔ a ko a bɛ fɛ ka taa misiri la ka na a kan ka na segin ka na sɔrɔ ne bɔra chrétienya la pas plus pas moins a y'o ci kan di ne kɔrɔkɛ ma ko k'o fɔ ne an sigilen yen a tɛmɛna ka taa a ka misiri la taga la donc yan'a ka na ne kan ka décision dɔ ta n bɛ bɔ chrétienya la ka to so kɔnɔ soit n tɛ bɔ chrétienya la n kɔni ni n fa tɛ se ka segin ɲɔgɔn kan donc c'est comme ça que ne ye ne ka école sagi ta ka n ka kayo furufuru ka bɔ a kɔnɔ ka fanden dama k'a kɔnɔ dɔrɔn ka so bila parce que n'a nana n sɔrɔ a ko n ma bɔ chrétienya la yanni ne yɛrɛ ka bɔ ne kɔrɔkɛ ko ne ma ko k'a bɛna ale bangera k'ale ma deli ka cɛkɔrɔba diminen ta ko ne ka bɔ chrétienya la pewu ne ko a ma n ko kɔrɔ ne sara don min a bɛ fɔ ko chrétien dɔ sara bi ne tɛ bɔ chrétienya la dɛ
ne nga sagi ta o cogo de la ka fan dama ka kono dɔrɔn ka bɔ kabini 2003 laban wagati ninnu a kɛra o wagatiw de la fo kana se 2010 ma ne fa tɛ se ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan ne du bila n donna bon a waati chrétien fana tɛ ne dɔn ka ɲɛ donc finalement ne option min sɔrɔ o ye ka to ka simayanbugu tourner la paranti ninnu fɛ yen donc paranti caman bɛ kɛ tourner mɔgɔw tuma dɔw t'i da quoi i sera ye waati waati mɔgɔ sɔrɔ yen donc immeuble wasolon bɛ yɔrɔ min na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc an bɛ da ye parantiw fɛ yen dinili carton kɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ne b'o ta dɔrɔn ka fɛn fɛn n bɛ da kan n bɛ si ni dugu jɛra n bɛ atɛdɛbugu yan ni jɔli tun bɛ sanga la kosɛbɛ n b'a tigɛ n sen na ka bɔ mayanbugu fɔ yan n bɛ na banakubu tɛrɛminisi yɔrɔ fɛ n bɛ na yan n bɛ na santiw ɲini bon n ka dɔgɔ a wagati dɔɔni u bɛ n ta 150 minnu bɛ n ta 200 journée la a ka dɔgɔ maçon ninnu donc c'est comme ça que ne sera ka n bɛ to ka dumuni sɔngɔ de sɔrɔ o la sɔ mugan makɔrɔni mugan n bɛ to k'o fɛ kɛ donc a ye wagati ta kosɛbɛ san 7 fo an tun bɛ na don a san 8 na ne fa sɔrɔla ka bɛn donc gɛlɛya caman yera a kɔnɔna na siyɔrɔko ta fan fɛ wagati dɔw kɛra n taara ka taa mayanbugu église gardien fɛ n ko n'a bɛ se ka to n ka si église kɔnɔ ko non ko église tɛ siyɔrɔ ye ale fana bɛ so min kɔnɔ so kelen dɔrɔn de don donc ko ni denmisɛnninw ka école de dimanche o bɛ yen o ye gata de ye o wagati mayanbugu wagati gata de don da ko ne bɛ se ka si o kɔrɔ o fana ka fisa ni tourner ye n ko ouais ne bɛ se ka si ye ne tun bɛ da olu ka ban de kan ka si hali sisan ne bɛ se ka da banjala ni ka si ka n ka sunɔgɔ bɛɛ kɛ n tɛ bi parce que n degera a la tellement n ye wagati ta o la kosɛbɛ fo kana se don dɔ la écoleden dɔ université écoleden dɔ don ko Paul Ernest Kulubali o tun bɛ taa mayanbugu église la wagati ale nana n dalen sɔrɔ sosow cɛ la ale dabali banna a ye na wuli ko ne bɛ siya kabini wagati jumɛn ne ko n k'o mɛnna a ko k'ale kelen bɛ siya ka so kɔnɔ ko ale ye écoleden de ye ko donc ko ne bɛ se ka si ale fɛ c'est comme ça que ne ni Paul taara ka si ɲɔgɔn fɛ ka t'o la ka yɛlɛmaw kɛ n bɛ si yan fɛ waati dɔ la n bɛ si yan fɛ ainsi de suite fo kana 2010 se cɛkɔrɔba yɛrɛ sɔrɔla o y'a sɔrɔ ale fana bɔra village la a nana sigi famille la Bamakɔ yan donc don dɔ la a ye ne terikɛ bila ka ne wele ko dɔn ne ka na siɲɛ fɔlɔ la ne tun ma sɔn parce que a ye kalikan minnu kɛ a bɛ n faga dɔn ne tun bɛ ka siran hali bi donc a nana ye k'a fɔ ko o kumaw t'a la bilen ne segira ka na an sigira an kumana ko bon vraiment ale tɛ ne kɛlɛ n ka chrétien nɔfɛ tuguni mais n kana chrétien fari da so kɔnɔna na bɛɛ k'a ye n bɛ se ka n ka chrétien kɛ ni n bɔra dɔrɔn n bɛ taa n ka église la taga la n bɛ na so a banna n kana chrétien musique jouer foyi ne sɔnna o bɛɛ ma donc ka wagati kɛ so kɔnɔna na comme a wagatiw fana bɛnna ni n ka weleliw confirmer wagati ye ka ala ka baara kɛ donc ne ma se ka basigi so kɔnɔ mais mankan kɔni banna ne n'a cɛ o cogo de la donc gɛlɛya minnu sɔrɔla dakurunya damadɔ ninnu de don fo kana se ni cɛkɔrɔba ka ɲɔgɔn faamu ma. Vraiment pasteur an ka tiɲɛ fɔ ni yɛrɛ caman fara ne yɛrɛ barika kan fɔlɔ wa ɲɛ b'a la fɛnɛ n b'a dɔn fɛnɛ an lajɛba caman bɛ yen olu bɛna fanga kuraw ni barika kura de sɔrɔ nin sira in kɔfɛ nin bɛna mɔgɔ caman de jija vraiment hali k'a da kɛ gɛlɛya minnu kɛra a la tiɲɛ na an ka tiɲɛ fɔ i jijara ala de ye baara kɛ vraiment o yɛrɛ bɛna ɲininkali min bange ne kɔnɔ sisan yala nin gɛlɛya wagati la e ye barika sɔrɔ cogo di ka se ka nin gɛlɛyaw cɛtigɛ. ne ka don chrétienya la fɛn tɛ k'a fɔ k'a diyara n ye dɔrɔn donna a la tɛmɛsira dɔw de kɛra n da sera o bɛɛ ma donc ne danaya kun sigira ne kɔnɔ ka se hakɛ min ma nin gɛlɛyaw ka dɔgɔ hali ni saya kun nana n kun bɛ sɔn ka don a la munna parce que n b'a dɔn n dara fɛn min na donc o de ye fanga di ne ma k'a fɔ hali sɛgi hali n'u y'i faga nin dɔrɔn tɛ dɛ hali n'u y'i faga i sujugu tɛ taa lahara quoi donc ne kun miirila o la a kun bɛ fanga di ne ma kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ a wagati est-ce que danaya min kun bɛ ne dusu la o yɛrɛ dɔɔni ma bɔ a la sisan lafiya bɛ dɔɔni bɔ mɔgɔ ka danaya la n bɛ se k'a fɔ ten gɛlɛya mana juguya ka se yɔrɔ dɔ ma i ka danaya tɔ bɛ kɔgɔ ka taa fɛ ala bɛ fanga tɔ don i la ka taa fɛ donc ne kun bɛ nin bɛɛ kɛ n tɛ kasi n tɛ maɲumatɔ kan fɔ n yɛrɛ kan n'i ye n ye nisɔn ka di i tɛ se ka bɔ a kalama k'a fɔ ko ne bɛ problème dɔ kɔnɔ donc ala de ye fanga di ka danaya barika bonya ka fanga di yan et puis vraiment ne yɛrɛ fɛ nisɔndiya ko kun don parce que n kun ye bibulu yɔrɔ caman kalan ka ban k'a ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnna sera mɔgɔ wɛrɛw ma yanni ne cɛ donc c'était pas quelque chose de nouveau quoi fɛn kura kun tɛ chrétien dɔw minɛna ka faga
chrétien dɔw minɛna ka bugɔ Yesu yɛrɛ kɛra cogo min na o fana bɛ Bible kɔnɔ ne ko n ko mais ka nin yɔrɔ ta nin yɛrɛ la o ye duba ye ne ma o donc ne yɛrɛ fɛ ɲagaliko kun don c'était une fierté pour moi de souffrir pour Dieu ka ɲagali ne kun wasara la k'a fɔ ko ne bɛ ka da ne kan Ala nɔfɛ o yɛrɛ wasa o kun bɛ wasa bɔ quoi o de kun bɛ ka fanga di ne ma n bɛ se k'a fɔ ten. Vraiment a barika Ala ye tiɲɛna matigi bɛ fo kosɛbɛ ala donc pasteur donc voilà i fakɛ ye wele bila i ma wagati min na i ko k'o wagati la o y'a sɔrɔ i ka weleli dɔn i y'i ka weleli faamuya voilà donc e y'i ka weleli sɔrɔ cogo di ani weleli sɔrɔli i tɛmɛna kalansira minnu fɛ fo ka na se i ka pasera ma voilà. N balimakɛ i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne tubira don min yɛrɛ la n ko ne tubira 2h30 environ kɛra samedi dɔ de fɛ kabini ne bɔra hakilila min kun bɛ ne la ne dusukun falen kun bɛ min na o ye hali ni mɔgɔ mɔgɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn k'a fɔ o ye ko Yesu ye kisiba ye Ala ka ɲi a ye an kanu a Yesu o de kun bɛ ne kun na tuma bɛɛ ni ne kɔni ye cogoya ni sɔrɔ dɔrɔn ne bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko a bɛ tan donc directement ci nana se cɛfagala église Kamara pasteur Joseph Kamara olu de y'a sigi ale de ye église in sigi donc ci nana s'a ma k'a fɔ ko ne tubira ale fana ni ne an ye ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn dɔn a diyara a ye kosɛbɛ o kɔfɛ tile dama ne tora ka taa bɔ a ye a ko ne ma ko n ka cɛ i b'a kalama ko e bɛna baara kɛ matigi ye koyi bon ne kun t'o terme faamu o kosɛbɛ wagati a ko e bɛna baara kɛ matigi ye koyi ne kɔni y'a fɔ ko ne y'o hunna minɛ ka taa mais bon ne nana faamu ka baara kɛ matigi ye donc ne kun bɛ fɛn kelen min dɔw la dɔrɔn o ka kɛ pasteur ye bon ka tiɲɛ fɔ passeuriya kun ma don ne kunkolo fɛ voilà o kun ma don ne kunkolo fɛ parce que ne ye pasteur minnu ye olu ka cogoyaw quoi cogoya yeli fɛ kun tɛ fɛ ka ko parce que ne kun bɛ fɛ ka taa ɲɛ kalanbaw kɛ ka kɛ fɛntigi ye voilà mais pasteur bɛ cogo min na tiɲɛna ne ko n ko non bon ma sɔn ka tulo don Kamara ka o kuma kɔrɔ donc directement mais ne yɛrɛ nana ye n ka yiraliw la ani n bɛ fɛn caman Bible kalanni na k'a fɔ tiɲɛna ne ka kan ka baara kɛ matigi ye a confirmera ale y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla n'olu ni ne ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn u b'a fɔ e matigi ka baarakɛlaba de ye i bɛna kɛ matigi ka baarakɛlaba de ye donc kuma ni cayara mɔgɔw da ne t'a mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ dan dɔn finalement ne ye fɛɛrɛ kɛ ka passeuriya yɔrɔ kunkɔrɔ cɛ n tɛ fɛ ka taa yen donc n ye missionnaire farida parce que liberté bɛ olu bolo donc i bɛ se ka taa yɔrɔ min ka di i ye donc n ye jeunesse mission ko la dɔw fɛ to Clément ale ni ne nana don ɲɔgɔn na missionnaire kun don ivoirien kun don a ye Bamako kɛ yan ani a ye Mali fan caman yala caman b'a dɔn donc ne n'ale nana don ɲɔgɔn na ale ye jeunesse mission sira don ne kɔrɔ n taara ka jeunesse mission ka missionnaire kalan fɔlɔ kɛ Kucala n tilal'o la n nana kalan kun filanan kɛ Bamako donc pour que ka se ka pour renforcer mes capacités de la connaissance de la Bible ka se ka Bible faamuya ka Bible dɔn ani kibaruman fɔ bolo ka se ka former parce que n bɛ fɛ ka taa o branche de fɛ mais en réalité Ala kun ye min natigɛ o kun ye Kamara ye min fɔ i bɛna kɛ karamɔgɔ ye ale y'o de fɔ donc tuma bɛɛ a bɛ ne wele a b'a fɔ n ka cɛ i bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan ne b'a n ko ne bɛ Kucala n ko i bɛ mun na n bɛ ka missionnaire kalan kɛ e bɛ ka boli ka taa yɔrɔ jan koyi kana tile gan i yɛrɛ la i ka kan ka kɛ min ye nakɛw ye ne b'a n ko n y'a mɛn n bɛ na mais ne tɛ na n bɛ téléphone tigɛ n'a cɛ o tuma donc finalement ale ye min fɔ o kun ye Ala ta ye a nana t'o la Ala yɛrɛ ye circonstance dɔw créer k'an kunkɔrɔ cɛ ka sama ka na a kɛra i n'a fɔ wajibi donc n nana o wagati de la ka taa ka demande kɛ district la Bamakɔ district la Mayanbugu église chrétienne bolo fɛ Yaya Paul kun bɛ yen o wagati olu de ye n bila ka taa district la ani district ye n bila ka taa Bethel institut biblique kɛ Bethel san 4 kɔ n tilara san 2016 la u ye mite ka na Kabala S église chrétienne na donc n bɛ ka baara kɛ sisan n y'a faamu sisan k'a fɔ ko passeuriya in Ala kun y'o de fɔ wa a kun y'a don a ka jɔnkɛ da la Kamara da la k'a fɔ n ye n kun tɛ fɛ ka sɔn a ma mais n sɔnna Ala ta ma o de ka ɲi tuba b'o de la. Amen duba b'o de la ani k'an filɛbagaw ladɔnniya c'est vrai an bɛ pasteur ka seereya kɛnɛ kan to Clément a da sera o min ma ne yɛrɛ tubira to Clément de bolo. Ala tiɲɛna pasteur sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye c'est ça an bɛ se k'o fɔ matigi de ka ɲi voilà donc bi nɔgɔyaw kɛra fo pasteur yɛrɛ ka denbaya daminɛ ka bonya furu kɛra i bɛ se k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an filɛbagaw ye. An bɛ Ala fo matigi ye dɛmɛw kɛ nin kow bɛɛ kɔfɛ
ala ye daw yɛlɛ n sera ka furu kɛ ni min furulen bɛ ɲɔgɔn ma bi muso min furulen bɛ ɲɔgɔn ma bi o ye Rachel Jila ye ani matigi y'an ka furu bilasira ni bangi 3 ye cɛman 2 ni musoman 1 donc an bɛ ala fo kosɛbɛ u bɛɛ bɛ hɛrɛ la bi an bɛ barika da matigi ye o kosɔn. Voilà, donc wakati bɛ an bɛ matigi de fɔ ka tuguni ale de ka ɲi o tɛ ya donc sisan passer ɲininkali sera yɔrɔ min na komi an ka émission bɛ ɲini ka na s'a kuncɛyɔrɔ la donc o de filɛ nin ye n'a fɔra k'i k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ fɔ bakuru la donc e bɛna mun de fɔ i ka ɲɛnamaya ko la sisan. ɲɛnamaya dakurunya damadɔ la ala de ka ɲi i ka kuma kɔnɔ i y'a fɔ ten ko ala de ka ɲi matigi de ka ɲi ni ne bɛ n ka ɲɛnamaya ta k'a lajɛ a fan bɛɛ n bɛ ala ka ɲumanya ye a bɛɛ kɔnɔ tɔɔrɔ wagati la a kun bɛ yen lafiya wagati la a bɛ yen a bɛ fanga di fanga kan ka di wagati min na donc ne ka ɲɛnamaya la n'an bɛ se ka tɔgɔ da la o ye matigi de ka ɲi. Amen, matigi de ka ɲi o la an filɛ wagati min na i ko sisan a bɛ se ka kɛ an filɛbaw ani mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ ka tɔɔrɔ sisan u ka chrétien kosɔn Yesu Kirista kosɔn u bɛ tɔɔrɔ ni gɛlɛyaw cɛ ma ladili jumɛn bɛ ka ɲɛsin olu ma ka bɔ pasteur yɛrɛ yɔrɔ la. yanni ka se o ma diinɛ ko sira taamali wala ala ko ɲɛɲinini mɔgɔ kana i ta gulo mɔgɔ la ne fa ye nin ye ne ba ye nin ye ne bangera ka ne bangebaaw to nin na o tɛ yɛrɛ kelen ko de don parce que i bɛna jɔ ala ɲɛkɔrɔ don min saya kɔfɛ o y'i kelen de ye ala tɛna mɔgɔ si ɲini ka e kungo la o la an b'a fɔ minnu ma Yesu ko dɔn fɔlɔ a bɛ se ka kɛ dɔw ye chrétienya ko mɛ a ka d'u ye yɛrɛ k'a kɛ chrétien mɛ u b'a fɔ an ka somɔgɔw tɛ sɔn ne fa bɛ tan ne ba bɛ tan donc kana gulo i fa la i fa tɛna jɔ ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko ala ni ne kun ye ne den a don arijɛnɛ na i ba tɛna jɔ k'a fɔ ala ɲɛkɔrɔ ala ni ne kun ye ne den ɲama i k'a don arijɛnɛ na non i tɛna don mɔgɔ si la hɔrɔma kosɔn i ka kisili ko ɲɛɲini k'i ka ala ko ɲɛɲini matigi Yesu Kirista ko ne de ye tiɲɛ ye ne de ye sira ye ne de ye ɲɛnamaya ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka taa ala fɛ i ka tɛmɛ ne fɛ wajibi don kira wɛrɛ m'o fɔ n'ale tɛ an ka tiɲɛ fɔ kiraw cayara n'i taara seliba sira fɛ namimɛnw cayara mɛ mɔgɔ si ma da waga ka kuma tan i ko ale wa kiraw bɛɛ fana cɛ la ale ka kan ka kɔsegin ka na tuguni o de fɔra kiraw bɛɛ bɛ sɔn o ma k'a fɔ ko Yesu Kirista bɛna dugukolo kan tuguni kirikow donna ale bolo bibulu ko ten n'i bɛ hadisa dɔw kalan o fana b'o kelen f'i ye ko n ye n kali masala ne nin bɛ min bolo Mariyama denkɛ Isa bɛna kiri tigɛ diɲɛ laban don su ni ɲɛnamaw ka ni tilennenya ye a bɛ yen u k'a ɲɛɲini donc n bɛ fɛ ka o cikan bila yanni n ka se i ka ɲininkali dɔ jaabi ma minnu bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ ka da ka k'u kɛra chrétien u ka banban ala tɛ n'aw to yen matigi ko ne t'i to yen ne t'i bila n'i bɛ Matthieu kitabu lajɛ a sura laban a verset laban yɛrɛ lajɛ don o don ne bɛ a filɛ don o don ne bɛ aw fɛ fɔ ka ni diɲɛ ban donc i bɛ tɔɔrɔ la Yesu t'a fɔ n'i donna tɔɔrɔ la n bɛ bɔ i fɛ n'i nana hɛrɛ la an bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ o ma fɔ a ko don o don o don o don fɔtɔ a kun b'a dɔn k'a fɔ ko hɛrɛ don bɛ na tɔɔrɔ don bɛ na i bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a kundama ye min ye ne t'a dɔn nin wagati la mɛ a bila i kunna ko ala ɲɛ b'i la foyi tɛ kɛ ala ɲɛnama ale de bɛ se ka barika di i ma i jigi bɛ da ala kan i ye min sɔrɔ tɔɔrɔ si kana to i k'a bila tɔɔrɔ si kana to i k'a bila n'i tora ten bɔdaba bɛ yen ala bɛna duba min d'i ma hali diɲɛ kɔnɔ yan ala bɛ daw yɛlɛ i ye mɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ to a la yɛrɛ mɛ duba ɲɛnamaya banbali bɛ ala bolo ka d'i ma hali n'i tora a la. Vraiment an bɛ i fo ayi aw minnu tɛ sɛgɛn an filɛli la sisan an bɛna ɲininkali min tɛ kun passer la an filɛbaw ni ne an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka passer de ɲininka parce que ala ye nin ɲumanyaba in bɛɛ lajɛlen kɛ e ye a ye ɲɛnamaya di i ma a ye i lasɔn ani gɛlɛyaw cɛma a tora i fɛ bi n'a fɔra passer e ka kuma ɲɛ kelen fɔ ala ye dakuru ɲɛ kelen k'i ko fɔ ala ye sisan o tun bɛ kɛ dakuru ɲɛ kelen tun bɛ kɛ jumɛn de. an b'a fɔ ala i ni ce kɛlenw bɛɛ kosɔn nɔrɔ ni bonya ka da i kan. Amen. ala i ni ce nɔrɔ ni bonya ka da i tɔgɔ kan o de bɛna tali kɛ an ka nin émission na k'a fɔ a ye taa ɲɛ ka abonné an ka page YouTube n'an ka page Facebook kan aw bɛna taa ɲɛ ka ni ɲɔgɔn seereya badenw de ye Maliba fɔliw kɛnɛ kan min bɛ aw barika bonya ka fanga kura di aw ma
i ko an yɛrɛ barika kurayara cogo min na. Donc an bɛ kanbɛ da ɲɔgɔn ye, aw kan bɛ a ɲɔgɔnna kɛnɛ kan, Ala ka dɔ bɔ aw ye an matigi Yesu Kirisa tɔgɔ la, aw kan bɛn.